cakɛda mun sigilen bɛ adamaden tɔgɔ la kunnafoniya lakanali kama Mali la n'a bɛ f'a ma ko autorité de protection des données à caractère personnel APDP u kɛlen don ka wulikajɔba daminɛ Bamakɔ suguba kɔnɔ. Wulikajɔ in laɲini ye jumɛn ye? Ka ɲɛfɔli kɛ, ka fɛsɛfɛsɛli kɛ ani ka suguba kɔnɔ mɔgɔw dɛmɛ ka formalité déclarative ka se ka o musaka sara ka sɔrɔ ma wuli ka bɔ u sigiyɔrɔ la. Formalité déclarative bɛ se ka ta vidéo surveillance kan, a bɛ se ka ta gestion clientèle kan, a bɛ se ka ta gestion de la paix kan, o n'a ɲɔgɔnna caman. Missionnaire ninnu u labɛnnen don APDP gilet la ka APDP badge d'u ma ka tila ka ordre de mission officielle dilan ka d'u ma. Formalité déclarative ninnu a musaka bɛɛ lajɛlen bɛ se ka sara Trésor Paye fɛ. Trésor Paye ye falandɛrɛ dayɛlɛlen ye jamana ɲɛmaaw fɛ walasa jamana kɔnɔdenw bɛ se k'u ka redevance bɛɛ lajɛlen sara ka sɔrɔ u ma wuli ka bɔ u sigiyɔrɔ la. Trésor Paye bɛ labaara i ka téléphone ou bien ordinateur fɛ. O musaka ninnu sarali a jagoyalen don APDP agent kan u ka reçu d'i ma, reçu min sanfɛ i b'a ye i ye musaka min bɔ i y'a bɔ kun min na. QR code dɔ b'a la i bɛ se k'o scanner walasa ka a sɛbɛntiya k'a fɔ k'i ka sarali ɲɛna. APDP b'a da jamana kɔnɔdenw tulo kan k'u ka agent minnu bɛ terrain kan u labɛnnen don ni gilet ye ka tila ka APDP badge d'u ma ani APDP ordre de mission officielle. Nin wulikajɔ in fɛ APDP bɛ ka service gɛrɛ jamana kɔnɔdenw na walasa adamaden tɔgɔ la kunnafoniya lakanali bɛ don ba la an ka jamana kɔnɔ. Aw bisimila hôtel Lafiya la. N'i ko hôtel Lafiya wulikajɔw bolodalen don walasa aw bɛ se ka lafiya sɔrɔ cogo min na ani hakilisigi aw ka séjour la anw fɛ Mopti yan. Kɛrɛnkɛrɛnnenya la Mopti Sevare ka kɛ ni kurantigɛtigɛ ye min ye hôtel Lafiya Sevare ale ye wulikajɔw boloda ka se ka min ye awa fɛɛrɛ kɛrɛnkɛrɛnnen dɔw ta walasa aw bɛ se ka lafiya sɔrɔ cogo min na aw ka séjour la hôtel kɔnɔna na n'o ye ka panneau solaire installer min ye kurantigɛtigɛ o degun aw kana o ye séjour la l'hôtel yɛrɛ kɔnɔna na. Réservation ka kɛ kabi sisan min b'a to aw bɛ se k'aw ka séjour kɛ k'a sɔrɔ tɔɔrɔ tɛ aw kan degun tɛ aw kan hôtel Lafiya. Hôtel Lafiya ale filɛ nin Sevare Bangetaba yanni ka se aéroport sirafara ma station laban i kiniboloya fan fɛ i bi jigin o carré fɛ mètre 200 bɔɲango Hôtel Lafiya ale cokolen bɛ i kiniboloya fan fɛ i bɛ se ka weleli kɛ nɛgɛjuru siraw fɛ 21 42 14 11 76 01 01 98 66 78 72 04 Hôtel Lafiya référence do. Baw ni alamɛbaw aw bɛɛ lajɛlen aw ni ɲanguma bi ye juma su ye sibiri su ye bi ye sa bi ye juma tile binna an bɛ dugawu kɛ sa ala ka tile hɛrɛ ala ka su hɛrɛ fana da an ma fala ye bi ye février kalo tile 3 sa bi ye arajo tɔgɔla don ye diɲɛ seleke naani kɔnɔna na u ye don kɛrɛnkɛrɛnnen min ta arajo tɔgɔ la o ye bi ye akumu kɔnɔna na sa kɛra maison de la presse kɔnɔna na sɔgɔmada in na hakili jagabɔ fɛrɛ min no bi diɲɛ bɔlɔlɔ sira fɛ n'an b'a fɔ ma ko intelligence artificielle o ni arajo baara k'a ko bɛ cogo di an ka jamana kɔnɔ maaw y'a yira sa k'a fɔ min ye intelligence artificielle ye fala ye a fanga bɛ ka na cogo min na a laban n'a ma farati e ko arajo baaraw bɛɛ lajɛlen tɛna taa ale sira fɛ de sabula ka maninfin place k'o ta k'o di masi ma ale bɛ ɲɛnajɛ kɛ a bɛ émission kɛ a bɛ communiquer kalan techniciens jɔyɔrɔ a b'o baara bɛɛ lajɛlen kɛ an ka arajotigi caman ko k'o t'olu fɛla ye olu ko de maninfin kana baara kɛ i ni maaw ka kuma aw ka se ka kumaw dalaminɛ ɲɔgɔn bolo masi k'aw ka kow labɛn k'o bila ka se ka fɛnw kɛ fala ye an ka arajotigi caman ko k'o t'olu fɛla ye nka dɔw y'a yira fana k'a fɔ ko a ka fisa kuma tɛ sufɛla ninnu na maaw bɛ sɛgɛn cogo min fala ye arajo baara yɛrɛ degun fanba ye o waati min ye k'a bɛna se ka kɛ o matarafa fɛn ɲɛnama ye baɲumankɛ tɔn min bɛ an fɛ yan n'o ye hirondelle ye ale ka bolofara min bɛ yen n'o ye studio tamani ye n'olu bɛ kibaruyaw dilan k'a jɛnsɛn mali fantan naani bɛɛ lajɛlen fɛ maison de la presse ale ni iritel n'o ye mali arajosow ka tɔnba ye olu ye nin baro sigi de kɛ bi ka ɲɛfɔli kɛ kunnafonidilaw ye kɛrɛnkɛrɛnnenya la arajo tɔgɔla don na
babu nunu bɛɛ lajɛlen kɛra maison de la presse kɔnɔna na kalanden minnu bɛ journalistya kalan na Fala ye maa minnu bɛ yen n'olu fana bɛ hakili jagabɔ baaraw la kunnafonidi ko ta na sira fɛ ka taa se kunnafonidila yɛrɛ ɲɛmaabaw ma olu bɛɛ lajɛlen tun bɛ kɛnɛ kan Alikayidi Amar Ture n'o ye minisiri min bɛ kunnafonidiko kunna o ka secrétaire général ye olu bɛɛ lajɛlen nana ka na don in ɲɛnamaya ni arajotigiw ye maa minnu bɛ fana n'olu ye arajola kumabɛlabaw ye Fala ye u caman tun bɛ kɛnɛ kan ani arajo ɲɛmaa minnu bɛ Bamakɔ kɔnɔna na yan u bɛɛ lajɛlen ye ɲɔgɔn sɔrɔ faleya in k'a da k'a yira bɛɛ lajɛlen na sa ko arajo ale kɔni ye mandi ye hali bi kunnafonidi siraw fɛ koyi tele bɛ yen papiyew bɛ yen bɔlɔlɔ sira yɛrɛ fana bɛ yen nka ko arajo kɔni anw ka fanfɛ jamanaw la bi ale de matarafalen don wa ale de ma ka di hali bi bɛɛ lajɛlen ye arajo yɛrɛ de y'a kuma fɔ an y'a mɛn Si Solomani Si yɛrɛ de da Madu Bakari Kulubali yɛrɛ de y'a kuma lakali an y'a mɛn Daba Tunkara da Madu Dunbiya Kiledu o de y'a lakali ani Sɔgɔna Jalo Fala ye ko anw b'o de dɔn bi k'a fɔ ko min ye subahana mansi kana olu sɔnni yɔrɔ minɛ k'olu sigiyɔrɔ n'u ka baarakɛyɔrɔ minɛ arajotigiw ko u bɛ se ka baara kɛ n'a ye nka maaw kɔni a man d'u ye a k'olu jɔyɔrɔ ta koyi sabula n'a kɛra ten salaya bɛ don baara la baara nɛgɛ bɛ bɔ wa min ye maaninfinw ye adamadenya min tin bɛ ani ɲɔgɔn cɛ a b'o dɔgɔya kosɛbɛ i y'a ko in minisiri ale ka ciden bɛ kɛnɛ kan yanni ale yɛrɛ cɛ fɔlɔ Iritel ɲɛmaa n'o ye Mamudu Bokum ye k'a b'a ɲini kunnafonidilaw fɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya arajo baarakɛlaw u k'a faamuya k'a dɔn k'a fɔ u bɛ se ka baara kɛ bɔlɔlɔ sanfɛla hakili jagabɔ in ye Fala ye fɛɛrɛ don a bɛ se ka baara nɔgɔya ka kow lateliya ka se k'a tilen nka fiyewu k'a fɔ ko maaninfinw bɛ bɔ yen pewu k'a bɛɛ lajɛlen kɛ o ye k'o fana cɛ man ɲi min ye minisiri ka ciden kɛnɛ kan n'o ye secrétaire général ye a ye arajo baarakɛlaw ta n'u ka wulikajɔ n'u ka cɛsiri la nafa min bɛ arajo la ka jida o sɛnɛ na k'a yira arajo baarakɛlaw la u ka dɔ fara cɛsiri ni timinandiya kan ɲinan san in baabu Fala a ma nɔgɔya dɛ sabula ko denmisɛnnin minnu bɛ yen olu ko i y'a kɔni de ye ɲɔgɔn tɛ ɲɔgɔn da ye arajotigiw ni arajo baarakɛla kɔrɔlen minnu bɛ yen olu ko petu labu ale ko ten OHVN ni ale ye sɛnɛkɛla yɔrɔ kɛnɛkɛnɛnin belebeleba y'an ka jamana kɔnɔna Fala ye n'u b'a fɔ ma ko Office de Haute Vallée du Niger o sɛnɛkɛyɔrɔ kɛnɛba minnu filɛ an ka jamana kɔnɔ ko san 2026 kɔnɔna na k'olu bɛ n'u jija min ye suman ye tɔni 388 306 k'u bɛna o de bɔ ɲɔ ni malo la ale ni kaba min ye nalafɛnw ye sa i n'a fɔ tomati ninnu ni supamaw ni jabaw ko tɔni 58 864 k'u bɛna o ɲini o la min ye kɔɔri ye 27 801 k'u bɛna o ɲini o la min ye bɛnɛ ka taa se a tɔgɔ ye di bɛnɛ ale ni sumala ninnu k'u bɛna olu tɔni 614 o de ɲɔgɔnna kɛ ka taa se sa kɛrɛnkɛrɛnnenya la nakɔfɛnw o tɔni 233 649 k'u bɛna o de ɲini san kɔnɔna na samiya nata in na baara senfɛ degun minnu yera samiya tɛmɛnen in na ani baara bɛ se ka taa sira kelen minnu fɛ u y'u da don o bɛɛ lajɛlen na Office de Haute Vallée du Niger Fala ye ale ka sɛnɛkɛyɔrɔw ka ca kosɛbɛ minisiri ale yɛrɛ tun b'a kɛnɛ kan kunun ko yanni fɛn in ka kɛ Fala est-ce que minisiri yɛrɛ tun bɛ nin ko in kalama parce que a kɛra ka minisiri caman to baara la o ja tigɛra dɛ o de ye tiɲɛ ye parce que a y'a sɔrɔ fɔma bɛ football fɛn na dɔw de taara fɔ o tulo jukɔrɔ ko remaniement kɛra sisan télé la ko k'i tor'i nɔ na koyi o tun t'a kalama o a ka gɛlɛn fana i ka bɔ a kalama Fala ye sabula gouvernement baara ni maa si ka baara tɛ kelen ye jamanakuntigi ale n'a ka premier ministre olu de b'a ko gundo dɔn tunkarankew ani maliden minnu sigilen don kɔ ka sa jɛkulu kɛrɛnkɛrɛnnen bɛ diɲɛ seleke naani tɔgɔ la olu ni an ka minisiri min bɛ maliden minnu bɛ kɔ kan ani farafinna ka kɛnɛya tɔn Fala ye olu ye lajɛ belebeleba kɛ Musa Aga Atayɛri y'a yira diɲɛ seleke naani jɛkulu in na Fala ye baara kan ka taa sira min fɛ yaasa anw ka jamanadenw bɛ lafiya min ye maaninfinw ka taa ni ka segin ye sa kooro kara minnu mana na degun sɔrɔ kumaɲɔgɔnya ka don yaasa an ka maa minnu bɛ yen bi n'u bɛ gɛlɛyaw la tunga fɛ Fala ye u ka nali n'u ka seginliw ɲinansa kɔnɔna na a ka kɛ adamadenya ni maaninfinya yɛrɛ hukumu bɛɛ lajɛlen kɔnɔna na jɛkulu in fana y'a yira Fala ye musaka min bɛ don a la a bɛrɛ bɛnnen don a ka kan an yɛrɛ fana ka wuli k'an jɔ ka cɛsiri ni fɛɛrɛ sigi sen kan ni maaw ma taa
o de ka d'olu ye ni maaw taara degun sɔrɔ ye an bɛ taa fan fɛ an bɛ sɔrɔ ka na don conseil des ministres ale kɔnɔ ale kɛra bi wulada in na. Sama mɔnɛ bi maliyɛnw jɔrɔna ko n'u hamina ko dɔn o de la sama mɔnɛ ma fɛn fara a ka wari cili musakaw kan wa a ka nɔgɔn ni Mali wari ci siraw bɛɛ ye a ma da aw ma dɛ sama mɔnɛ bi dɔ fara aw de kunna wari kan ni wari bonisi ye awɔ ni wari bonisi ye kɔni aw ka sanni kɛ ni sama mɔnɛ application ye aw bɛ wari sɔrɔ aw ka compte bonisi la ka daminɛ crédit la abonnement télé fo ka taa se courant ni ji sarali ma aw bɛ bonisi sɔrɔ nin bɛɛ la n'a ka bonisi buguna dɔrɔn aw bɛ se k'a yɛlɛma aw ka sama mɔnɛ compte la ka sanni wɛrɛ kɛ n'a ye walima ka taa wari jɛ bɔ an ka lasigiden dɔ fɛ yen aw ye mɔnɛ bɔ aw yɛrɛ la a k'a si filɛ sisan ni sama mɔnɛ application téléchargeli ye Play Store walima App Store kan ka sɔrɔ k'aw tɔgɔ sɛbɛn ni sama mɔnɛ ye aw de kunna wari bɛ augmenter sama mɔnɛ i yɛrɛ ta awɔ i yɛrɛ ta ni yɛrɛ ta ye Ministriw ka laadala ɲɔgɔn ye no o ye conseil des ministres ye ale kɛra bi Kuluba faama sigiyɔrɔ la baara bɛɛ lajɛlen ɲɛmaaya tun ye général d'armée Asimi bolo kumaw dayɛlɛlen sɛbɛn minnu bɛ n'olu kan ka kɛ ɲɛbila sariyaw ye u y'u da don olu la ka bɛn kɛ olu kan jɔyɔrɔ kan ka di u y'o fana kuma fɔ ministriw ka baara kelenw ni baara bolodalen u y'u da don la ministri min b'an ka jamana ni jamana cɛ sira ɲɛnabɔ ko kunna n'o ye Abdoulaye Diop ye ale y'a yira sa k'a fɔ ko AES ka jɛrɛba min kɛra Bamakɔ kɔnɔna na yan kɛrɛnkɛrɛnnenya la jamanakuntigi olu ta o sen fɛ a yirala sa k'a fɔ ko AES baara ka se ka mɔnɔbɔ yaasa ka se ka wasa sɔrɔ ko la farankanw ka ye baara kura minnu bɛna sigi sen kan o la sa jɛrɛ filanan min kɛra Bamakɔ yan n'o ɲɛmaaya tun bɛ général d'armée Asimi bolo ni Abdramane Chani ale ni Ibrahim Traoré nan'o la o y'a yira sa k'a fɔ ko AES yɛrɛ a sigira gun kan don min na u ye fɛɛrɛ minnu sigi sen kan o kun ye k'a yira sa k'a fɔ k'u bɛ wolomasiri tabaw jamanaw ni jamanaw cɛ sira ɲɛnabɔ ani yiriwali baaraw kɛ nka min ye décembre kalo tile 23 san 2025 jɛrɛ filanan senfɛ jamanakuntigiw olu ye bɛnkan ta k'a yira sa k'a fɔ ko farankan baaraw bɛ yen olu kan ka na sigi bi o farankan baaraw bɛ tali kɛ mun na jamana saba in kɔnɔna na sa wasabulo minnu bɛ yen olu bɛ se ka jɛ ka baara kɛ cogo di fɛɛrɛ kɛrɛnkɛrɛnnen bɛ se ka sigi sen kan o ko la u y'o fɔ n'o y'a sɔrɔ ɲaamɛkaw ka lajɛ senfɛ juillet kalo tile 6 san 2024 u tun y'a yira sa k'a fɔ ko ka fɛɛrɛ sigi kɛrɛnkɛrɛnnenya la yiriwali wolomasiri tabaw min ye lakana ye ale ni jamanaw cɛ sira ɲɛnabɔ baara bi na Bamakɔta kuncɛtɔ u y'a yira sa k'a fɔ ko ka farankan kɛ farankan in bɛ tali kɛ min na sa bolodi ɲɔgɔn ma ka yiriwali k'ale sinsin kosɛbɛ fɛɛrɛ minnu sigilen don jamana ninnu kɔnɔna na o ko humu kɔnɔna k'o kɛ sɛbɛn kelen ye bɛnkan filanan fana ye mun ye o bɛ tali kɛ bi jamanaw cɛ sira ɲɛnabɔli ale baaraw bɛ se ka kɛ cogo min sariyaw bɛɛ lajɛlen bɛ se ka kɛ wariw ka kɛ kelen cogo min na hakilina kelen ni kuntilenna kelen ka se k'o kumakanw kɛ kelen ye k'o sɛbɛn fana fara a kan min ye sɛbɛn min bɛ fana o bɛ tali kɛ sa lakana min ye kɛlɛ o bolodali ka se ka kɛlɛkɛcɛw bɛɛ lajɛlen kamaru ɲɔgɔn kan olu bɛɛ lajɛlen kɔfɛ a yera bi k'a fɔ ko waleya in na sa ko yɛlɛma kan ka don a la ka dɔ fara a kan min ye wasaden minnu tatɔ filɛ nin ye n'olu bɛna kɛ AES wasadenw ye u ka sigi bɛna kɛ cogo di u bɛna ta cogo di u yɛrɛ fana bɛna baara kɛ cogo di n'u sugandira u bɛ waati joli kɛ o kɔnɔna na ko k'o bɛɛ lajɛlen bɛrɛbɛn k'o dɔn sariyakisɛw kɔnɔna na ka se ka o ɲɛfɔ o la sa farankan sariya minnu tatɔ filɛ nin ye ni jamana ɲɛmaaw sɔnna a ma yamaruya kan ka di minisiriw olu ka len ka bɛn a kan a ka se ka kɛ baarakɛla ye jamana ninnu bɛɛ lajɛlen kɔnɔna na minisiri min bɛ dugujukɔrɔ nabako kunna ale y'a yira sa ko sanubɔyɔrɔ dɔ b'an ka jamana kɔnɔ n'o ye Lulu Somino ye Lulu Somino in ale kɔni kun sɛbɛn fɔlɔ kun tɛgɛnɔ fa siri la avril kalo tile 2 san 1993 san bɛnkanw na sa ale kɔni kun bɛ Keɲeba mara la Lulu sanubɔyɔrɔ don min ye bɛnkan in ye sa a kɔni kun y'a to sa u ka se ka sɛgɛsɛgɛliw kɛ ka ɲininiw kɛ ka bɛn ni février kalo tile 14 san 1996 san ye o kun y'a yira sa ko ka san 30 de di sanubɔyɔrɔ in maaw ma u ka permis o ye nka bi a nana ye k'a sɔrɔ dugukolo min kun b'u bolo n'o tun ye kilomɛtiri kare 48 ye ko yɛlɛma donn'o na fo siɲɛ 3 o yɛlɛma in nana kɛ sa dugukolo in yɛrɛ kɔni bɛ se 241 buruburu
Ɲamɛ 225 kilomètre carré o de b'u bolo bi yɛlɛma min donn'o la sa o kun y'a to min ye lulu yɛrɛ ye ale kun nana kɛ bariki o fana ta ye sɛgɛsɛgɛliw ni ɲininiw y'a yira k'a fɔ sa san 16 baara kɔfɛ bi yɛlɛmaw kan ka don baara la sabula sanu min sɔrɔla dugukolo darawuli min bonyana min ye lulu ye ale kan ka yɛlɛma sariya kura min sigilen don a ka ta o dabada ma an ka jamana kɔnɔ n'o ye code minier kura ye a ka bila hokumu olu bɛɛ lajɛlen kɔnɔna na conseil des ministres ale ka laɲini ye o ye minisiri min bɛ baara ko kunna an ka jamana kɔnɔ ale ni baarakɛlaw ka kumaɲɔgɔnya nɔgɔyali ale fana ye ɲɛbila sariya sɛbɛn ta ɲɛbila sariya sɛbɛn min bɛ tali kɛ baarakɛlaw yɛrɛ ka hakɛw olu danni na n'o y'a sɔrɔ san 2002 san décembre kalo tile 16 u kun ye sariya sigi sen kan min bɛ dansigi kɛ ka ɲɛfɔli kɛ statut général de fonctionnaire la an ka jamana kɔnɔna na bi a yɛrɛ k'a fɔ sa ko min ye o sɛbɛn in ye ale kɔrɔla yɛlɛmaw donna la baara taabolow falenna calatigɛ jɛkulu ale ni faso ka baarakɛyɔrɔ belebeleba olu caman sigilen don bi sa yaasa a ka se ka don bɛrɛ la min ye sariya sunba kura ye o bɛ min fɔ fɛɛrɛ minnu sigilen don sen kan baarakɛlaw ka hakɛ jateli u ka sɔrɔko an'u ka ko kɛcogo min ye siko ye an'u ka musakako bɛɛ lajɛlen k'olu don bɛrɛ la k'a lajɛ fana ni i bɛ baara kɛ yɔrɔ dɔ la i taar'i yɛrɛ sɔrɔ calatigɛ jɛkulu dɔ kɔnɔna na walima faso ka baarakɛ boloda dɔ la a ko bɛ kɛ cogo di ko fo yɛlɛmaliw ka lajɛ min ye calatigɛ jɛkulu fana kɛcogo ye baara bɛ kɛ cogo min na yɛlɛma minnu donn'o la ani dɔ farala dɔw ta kan ko k'olu bɛɛ lajɛlen lajɛ o la sa minisiri ko sa ko sariya in kɔni a sera falen ye ten ka sariya kura sigi sen kan ni hakilina kura minnu filɛ nin ye min ye baarakɛlaw yɛrɛ taabolo kura min filɛ nin ye o ka se ka sigi sen kan i n'a fɔ baarakɛlaw yɛrɛ ka lajɛba min kun kɛra n'o ye dialogue intermalien ye o tun y'a laɲini cogo min na fala ye jɔyɔrɔ ko ta fan fɛ conseil des ministres a ye jɔyɔrɔ di minisiri min bɛ an ka jamana cɛ siranabɔ ko kunna consulat général la Abidjankaw fɛ yen min ye conseil consulaire lieutenant colonel Sama Kulibali ale taara ka kɛ o ye minisiriso min bɛ anw yɛrɛ ka ko kunna n'o ye kunnafoni minisiriso ye fala ye radio Mali directeur kura o ye Yaya Konate ye Yaya an ye Mali kura taasira janjo kɛ ka yan'o cɛ fana an ye baaraba dɔw kɛ ɲɔgɔn fɛ nansaralakaw bolo fala ye an ye taamaw fana kɛ an ye dugutaw caman kɛ Yaya kɔni a tilennenya o maa don nka radio Mali ye dɛ ale yɛrɛ kɔni ka ba wolola filanin na o dɔgɔkun tɛmɛnen a muso nomina Bruxelles chargé de communication nin dɔgɔkun na ale yɛrɛ nomina ORTM directeur fala ye an tɛ dugawu k'u ye kɔrɔ Yaya ko félicitations ala k'a kɔ kɛ hɛrɛ ye ala k'i ni ORTM maaw bɛɛ sigi la min ye ORTM ye fala ye a tɔgɔ de ORTM a ma nɔgɔn dɛ nka ala k'a ɲɛ k'a di kɔrɔ Yaya ma a yɛrɛ b'a dɔn sabula a mɛnna ye k'a daminɛ duguma fo sanfɛ a ye baara kɛ ye a b'a dɔn min kan ka kɛ ɲɛmaw ye danaya min d'a kan ala k'a sa minɛn kɔrɔ n'an bɔr'o la minisiriso min bɛ yen minisiriw ka baara bolodaliw hukumu kɔnɔna na minisiriso min bɛ yen n'o bɛ tali kɛ saniya yiriwali kuntalajan na sa ale y'a yira sa k'a fɔ ko a bɛ ɲɛfɔli kɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la saniya o fɛɛrɛ mun sigilen don an ka jamana kɔnɔ san 2026 ka taa se san 2030 ma ko yaasa ka o sɛbɛn in lajɛ ka a don bɛrɛla fala ye sabula n'o y'a sɔrɔ sɛbɛn min bɛ sen kan nin waati in na o ko hukumu kɔnɔna na n'o sigira sen kan san 2009 bi yɛlɛmaw donna koyi fɛɛrɛ kuraw ani taabolo kuraw ale ni kɛrɛnkɛrɛnnenya la o yɛrɛ ka hakilila jigila k'a yira sa k'u kan ka fɛɛrɛ sigi sen kan taabolo 5 ɲɔgɔnna na kɛrɛnkɛrɛnnenya la k'u ka se ka se manani ani gwadomusow bɛ baara kɛ ni minɛn minnu ye ka taa se lɔgɔw ni yiritigɛw ni fɛnw bɛɛ lajɛlen ma kɔbolow ni babolow la kɔlɔsili min ye mara kama wali baara hukumu kɔnɔna na ni marabolotigiw fana kan ka jɔyɔrɔ minnu kɛ sariya in kɔnɔna na k'olu ye majɛw ye bi majɛ minnu kan ka latile yaasa bolofara 5 min bɛ yen bi o ka se ka sinsin ka taa kɔnɔna na ka kɛ ni jamana laɲini ni yɛlɛma minnu donna ale ni fana fɛɛrɛ kɛrɛnkɛrɛnnen min sigira jamanakuntigi fɛ n'o ye malikura ɲɛtaa sira ka bɛn san 2063 ma a n'a lawaleya sɛbɛn min bɛ yen n'o bɛ yiriwali kuntalajan ko fɔ ka bɛn san 2024 san 2033 ma fala ye ko sɛbɛn in ko f'a ka olu fɛɛrɛw ta ka don a kɔnɔ ka baara kɛ n'o ye o b'a yira sa ko fo sɛbɛn in ka yɛlɛma min bɛna sigi sen kan san 2026 ka taa bila san 2030 la o ka kɛ sariya kura ye ka di bɛɛ lajɛlen ma minisiri min bɛ sanayɛlɛ kalanso kunna ale ni ɲinini a ye conseil des ministres ladɔnniya fala ye ko min ye architecte ye olu ka jɛɛrɛ belebeleba o kɛra togokaw fɛ yen tako 43
kalanso kɛrɛnkɛrɛnnen bɛ farafinna kɔnɔna na n'o bɛ tali kɛ architecte ka fɛn na sa o tun bɛ sen n'a ye baara in ye tali kɛ sango baara mun kɛra kalanso in fɛ ale ni kalanso in yɛrɛ b'a fɛ ka fɛɛrɛ belebeleba minnu sigi sen kan laɲini minnu kɛr'u fɛ jɛɛrɛ 42 na o ye wolola mun na ani fɛɛrɛ minnu sigira sen kan yaasa san 2025 la baara ka se ka kɛ baaraw kɛra cogo di musakako ta nasira fɛ ɲinansan u kan ka baara kɛ cogo min conseil des ministres a y'o bɛɛ lajɛlen fɔ u y'a yira sa k'a fɔ ko laɲini kɔni kɛra sa ministres bɛɛ lajɛlen fɛ baara in ka se ka yɛlɛma ka se ka sigi sen kan kosɛbɛ o la sa bɛɛ lajɛlen bɛnn'a kan ko ka kalanso in fala ye a ɲɛmaya ta k'a di Mali ma han k'an ka ministre ka k'a ko ɲɛma ye sisan komi a bɛ bɔ ɲɔgɔn kɔrɔ sifinw ka ministre ale ni fasodenɲumanya lawaleyali ministre fala ye a ye conseil des ministres ladɔnniya sa ko SNJ maaw service national de jeunesse tɛ sa wa o ta ko 7nan maa minnu kan ka don k'u ka kasaw kuruli daminɛ fala ye Bafota nin y'a selen ye u bɛ taa maa min sɔrɔ ɲɛ a tɔgɔ ye ko colonel Gawusu So u bɛ taa sergent min ye Sanogo sɔrɔ ɲɛ ye Bafo Jeliba Kuyate u bɛ taa olu fana sɔrɔ ɲɛ ye Dominique n'a ka maaw bɛ t'olu sɔrɔ ɲɛ a n'an ka dumuni tobilaba ninnu k'u k'u labɛn fala ye service national i b'a dɔn k'a fɔ k'ale sigira sen kan san 2016 san Laji Burama Sɛbɛnnikɔnɔ Burama a y'a la kurakuraya k'a la kunu kabini Sɛbɛnnikɔnɔ ka tile min ye Asimi nana ale fana ko ka baara in sigi sen kan nka a kana da sonitigilakaw dɔrɔn ma fala ye baara ka yɛlɛma maa maa bɛ yen n'i kan ka faso baara kɛ n'i kɔni taara ko kɔnkuru dajar'i la i bɛ taa kalo 6 kɛ Bafokaw fɛ yen i ni Dominique ɲɛ bɛ kɛ 4 ye sɔgɔma o sɔgɔma wa i ni sergent Sanogo wala ni ne ma taa ne ye Bafo e ɲɛ tɛ bɔ ne na o fo ka taa n'i ye Bafo i ka taa tile 2 kɛ ye de n'u i ye tile 3 kɛ i ma ɲɛ i ɲɛ na i bɛ sɔrɔ k'a dɔn ko fana n ka ma ko falen do ye commandant colonel So ale n'a ka maaw olu de bɛna na denmisɛnnin ninnu bisimila fala ye ko doni don février kalo tile 24 o ye sunkalo kɔnɔna yɛrɛ fala ye k'u bɛ don dongo 7nan in a bɛ bɛn février kalo tile 24 san 2026 maa minnu ko don marabolo kalan kɛra maa minnu fɛ n'u olu talen no jamana ka baarakɛ hukumu kɔnɔna na a bɛ bɛn maa 634 ma magistrat minnu taara sisan fala ye n'o ye magistrat kuraw ye olu ye maa 255 ye greffier olu ye maa 120 ye maa minnu bɛ yen n'olu ye faso yɛrɛ ka concours sɔrɔ n'o ye fonction publique baarakɛlaw ye olu ye maa 759 ye kalanden minnu bɛ yen n'olu bɛ ENA la n'olu ye ENA concours fana sɔrɔ fala ye n'a fɔ ma ko élèves fonctionnaires de école nationale de l'administration olu ye maa 162 ye k'a bɛɛ lajɛlen k'u labɛn ka fara maa minnu tun bɛ yen n'olu tun ma se ka concours in kɛ n'o ye tɛmɛnen tɔw ye k'u bɛɛ lajɛlen k'u labɛn ko SNJ sigi k'a daminɛna ministre ale ka bataki don conseil des ministres ale kɔnɔna na bi ministre min bɛ jagoko kunna Musa Galabu a ko ɲinansan sukaro baara ko olu kɔni kurumo karili kɛra sukala ni sukala maaw fɛ fɛɛrɛ ni dabali bɛɛ lajɛlen sigira sen kan sa sukaro bɛ se ka don cogo min na ani an bɛ se ka sukaro feere cogo min na ɲinansan kɔnɔna na baara in kɛra Segu gouverneur ale tun bɛ yen ka taa fara min ye ministre yɛrɛ ka cabinet maaw kan CNT maaw tun bɛ a kɛnɛ kan wolomasiri tabaw ka ɲɛmaaw ka taa se lakanatigiw bɛɛ lajɛlen ma min ye dugutigiw ni kabilatigiw ni kafotigiw bɛɛ lajɛlen tun b'a kɛnɛ kan février kalo tile 5 ko a kurumo karili kɛra fala ye ɲinan sukaro min kan ka feere an ka jamana kɔnɔ san 2025 san 2026 ko nin y'a daminɛlen ye sukala ni sukala olu maaw fɛ fala ye tɔni 100 ani 20 u bɛna o de feere 100 sarala sa 34 o bɛ bɛn san 9 musaka ma an yɛrɛ ka jamana kɔnɔ ministre ko sa ko u kɔni ye fɛɛrɛ sigi sen kan ɲinanta baara bɛ se ka kɛ ka ɲɛ cogo min na kɛrɛnkɛrɛnnenya la ministre min bɛ kɛnɛya ko kunna ale ye conseil des ministres ladɔnniya sa bana in n'o ye dengue ye fala ye ko sen kɔni ta la sa ko min ye a yɛlɛla dɛ ko dɔ fara nɛnɛ mangani nana i da o ko nin dɔgɔkun ta cayara ni dɔgɔkun tɛmɛnenw ye président ko sa k'an ka hakili to an yɛrɛ la ale do o ale tɛ o an ka tangalaw matarafa yaasa an kɛnɛma bɛ se ka to cogo min na faso ka baara ka se k'o kɛ ka ɲɛ Bamako min ye février kalo tile 13 san 2026 secrétaire général du gouvernement Birama Kulibali chevalier de l'ordre national.
aw bisimila hôtel lafiya la n'i ko hôtel lafiya wulikajɔw bolodalen don walasa aw bɛ se ka lafiya sɔrɔ cogo min na ani hakilisigi aw ka séjour la anw fɛ Mopti yan kɛrɛnkɛrɛnnenya la Mopti Sevare ka kɛ ni kurantigɛtigɛ ye min ye hôtel lafiya Sevare ale ye wulikajɔw boloda ka se ka min ye awa fɛɛrɛ kɛrɛnkɛrɛnnen dɔw ta walasa aw bɛ se ka lafiya sɔrɔ cogo min na aw ka séjour la hôtel kɔnɔna na n'o ye ka panneau solaire installé min ye kurantigɛtigɛ o degun aw kana o ye séjour la l'hôtel yɛrɛ kɔnɔna na réservation ka kɛ kabi sisan min b'a to aw bɛ se k'aw ka séjour kɛ k'a sɔrɔ tɔɔrɔ tɛ aw kan degun tɛ aw kan hôtel lafiya. Hôtel Lafiya ale filɛ nin Sevare Bangetaba yanni ka se aéroport sirafara ma station laban i kiniboloya fan fɛ i bi jigin o carré fɛ mètre 200 bɔɲango Hôtel Lafiya ale cokolen bɛ i kiniboloya fan fɛ i bɛ se ka weleli kɛ nɛgɛjuru siraw fɛ 21 42 14 11 76 01 01 98 66 78 72 04 Hôtel Lafiya référence do. Falai, conseiller ministre min kɛra bi an ka ministre kura 4 kun tɛ yen dɛ olu ma baara daminɛ fɔlɔ ministre kura 4 Falai mara kamabɔli ministre o ye général de brigade Isa Usman Kulubali ye ale mana kɛnɛ ka fɔlɔ ministre min bɛ malikura ko kunna n'o ye refondation ye Yaya Gologo ale fana mana fɔlɔ ministre min bɛ sɛnɛko kunna n'o ye docteur Ibrahim Samake ale fana mana kɛnɛ ka fɔlɔ jini kura ministre professeur Cɛmɔgɔ Traoré ale fana ma ye kɛnɛ kan nka ni ala sɔnna ma dɔgɔkun nata in na u ni premier ministre bɛna ɲɔgɔn ye fɔlɔ a fɔ ma ko réunion de cabinet ka ɲɛfɔli kɛ u ye baara bɛ kɛ cogo min u bɛ sɔrɔ ka taa conseil ministre nata la ni ala sɔnna ma u ye baara kɛ cogo ye ni mana bɔ fana na an n'o da tulo kan nka yan'o cɛ bamakɔkaw ko cogo di ministre kura sigili la ni yɛlɛma min kɛra Famara y'a ka micro ta ka don dugu kɔnɔ an ka maaw lamɛn. N tɔgɔ ye Bakari Keyita awɔ n ye école maître ye maniema ye an y'a fɔ an tun sigilen bɛ k'a kɔnɔ quoi parce que domaine dɔgɔdɔ bɛ yen an y'a ye k'a fɔ défaillance tun b'olu la dɔɔnin énergie an y'a ye k'a fɔ vraiment hali n'an bɛ courant sɔrɔ nin wagati in na dɔɔnin a ma kɛ an sago ye surtout sunkalo ɲɛkɔrɔla in na an tun b'a fɛ courant ka na au moins 12 heures 16 heures dans 24 heures quoi o ka di an ye kosɛbɛ ministre kura min nana énergie la n'ale kɔni sera ka o défi relever o bɛ diya an ye kosɛbɛ agriculture fana bi denmisɛnnin caman bɛ ka taa domaine agricole la quoi donc an b'a ɲini o ministre fana fɛ a fana ka jija kosɛbɛ pour que o fana ka kɛ yɔrɔ ɲɛnamaba ye denmisɛnninw caman ka investir agriculture la administration territoriale o tun bɛ Abdoulaye Mayiga bolo premier ministre an y'a mɛn ko général dɔ nommera o yɔrɔ fana la vraiment n'o fana y'a jija kosɛbɛ o yɔrɔ fana ka rayonner ka ɲɛ o bɛ diya an ye kosɛbɛ. Ne tɔgɔ Adama Sidibe yɛlɛma min kɛra an b'a fɔ ko awɔ yɛlɛma diyara n ye mais yɛlɛma kana kɛ i n'a fɔ min bɛ bɔ yen ko min bɛ ka na bɔta ka fisa ni kura ye quoi parfois an b'a lakɔlɔsi Mali yɛrɛ bɛ ten tɔ de i b'a lakɔlɔsi wagati bɛɛ min bɛ bɔ yen i b'a sɔrɔ o ka fisa kura min bɛ na quoi ma faamu o tun ye ne hakilina yɛlɛma ko nin na quoi n'a ma ɲɛ ko yɛlɛma kɛra dɔrɔn min bɛ ka na sigi o ka fisa ni kɔrɔmata nin ye quoi. Ne hakilina wɛrɛ tɛ ne la jamana ala ka jamana ala ka kolo suma min b'an kunna présidenya la an b'a kɔ ala ka ta fanga d'u ma ala ka jugu malo an ye min bɛ ne fɛ o de ye. Bon ne tɔgɔ ye Adama Traoré bon alhamdulilayi rabbil alamina a diyara an ye quoi a diyara an ye franchement an kun sigilen bɛ ka nin makɔnɔ parce que ni nin kun ma kɛ o de kun bɛ bala an na parce que jamana in baara ka ca cogo min na fɔ nin kun ka kɛ de n'i y'a jate minɛ ministre damadɔ min yɛrɛ kɛra ministre d'État ye franchement o bɛ baara teliya o bɛ jamana baara teliya parce que jamana baara ka ca bon en plus sɛnɛ ministre falenna franchement o diyara an ye sɛnɛ ministre falenna franchement o diyara an ye bon ministre de l'énergie fɛnɛ falenna o fɛnɛ diyara an ye baara in yɛrɛ tiɲɛ yɛrɛ la baara tacogo ni ala sɔnna an kɔni dalen b'a la an kun sigilen bɛ ka yɛlɛmani min makɔnɔ yɛlɛma in kɛra wa an dalen b'a la fana yɛlɛma in ɲana wa baara bɛ taa ɲɛ quoi jamana bɛ taa ɲɛ vite vite la quoi parce que ni ministre d'État ko in tɛ baara tɛ se ka teliya o ka se an bɛ fɛ a ka teliya ka taa degré min na o bon donc n'i ye ɲininkali diyara an ye franchement baara tacogo ka ɲi jamana kɔnɔ
ça c'est o ko ne ko nga faamuyata ye ani n yɛrɛ ni mɔgɔ caman bɛ baro kɛ donc nin ye olu bɛɛ lajɛlen ka hakililata de ye welekan yɛrɛ bɛ n bolo k'a ɲɛsin maliyɛn bɛɛ lajɛlen ma parce que dugu ma jamana in bila a tɛ taa sira sɔrɔ quoi sisan ninnu kɔni ye taga sira tracé k'a bila wa an bɛ sira kan ka taa an bɛ dugawu de kɛ ala ka se ni an ɲuman ye wa an bɛ sira kan ka taa cogo min na ni ala sɔnna an ɲuman bɛ se. Bon, moi je m'appelle Cheikh Oumar Demba. Bon, yɛlɛmani ka ɲi mais il faut que le changement a ka kɛ solution ye jamana kɔnɔdenw ma quoi vraiment parce que hali ni ye gouvernement falen ni mɔgɔ min nana n'olu ma se ka taabolo ɲɛnama ta a bɛ gɛlɛya dɔɔni toujours quoi voilà donc gouvernement falen kɔni a ka ɲi mais a bɛ k'a kɛ wagati fana na quoi bon je pense que crise min bɛ jamana kɔnɔ n'o ye kuranko crise ye n'o ye comment dirais infrastructure crise ye olu crise bɛ se ka nɔgɔya cogo min ni gouvernement falenna peut-être que a bɛ se ka kɛ sababu ye jamana kɔnɔdenw bɛ se ka lafiya sɔrɔ olu hukumu kɔnɔna na bon an kɔni b'a fɔ ala ka chance ɲɛnama di minnu nana ala ka garisɛgɛ ɲɛnama da n'u ma pour que an ka se ka jamana in jɔ sinon jamana in sɛgɛnna quoi vraiment merci. Bon ne ye Namusa Kamara ye n ye professeur d'allemand ye bon ne bolo a ɲɛna parce que nin ye ɲɛtaga dɔ ye i y'a faamuya nin ye ɲɛtaga dɔ ye vraiment a ɲɛna vraiment a diyara n ye yɛrɛ bon ne bolo comme an bɛ crise min kɔnɔ sisan ministre d'État n'u sera k'u ka baara kɛ k'a ɲɛ en tout cas o de kɔni ka di ne ye nomination an t'a contre la a ɲɛna yɛrɛ de nin fana ye jamana tagasen dɔ ye ok jamana tagabolo dɔ fana nin ye i y'a faamuya n'u sera k'u hakili to population kɔ en tout cas o de kɔni ka di n ye dɛ parce que n'i y'a mɛn jamana population de bɛ yen dɛ i y'a faamuya ni population tɛ bɛɛ kɔnɔ ayiwa kuma ka ca dɔɔni sinon basi foyi t'a la. a fala ye nin ye bamakɔka dɔw hakilina ye n'ala sɔnna a ma dɔgɔkun kɔnɔna na fana an na maaw hakilina sɔrɔ min ye Famara Berete ale ye nin wulikajɔ kɛ hukumu kelen kɔnɔna na sa fala an b'a yira sa ko musakaw kɔni bɛ ka ɲini ka se ka maaw dɛmɛ sunkalo hukumu kɔnɔna na Banque Malienne de Solidarité ale ye a ka laada tile tako 9nan min ye BMS ka dɔn u y'o kɛnɛ sigi kɛnɛ in kɔni kɛra sa ka ɲɛsin maaw ma maa minnu n'olu ye sɔrɔdasi minnu binna kɛlɛdagaw la olu ani maa minnu bɛ yen n'olu ye lujuratɔw ye maa minnu fana bɛ yen ni ala kɛlen don ka yeli doga olu ka yeli ma ninnu bɛɛ lajɛlen donbolokɛraw ye BMS ɲɛmaayaso fɛ fala ye lafiya n'a ka maaw ani Kante o ko k'u bɛɛ lajɛlen fo sefa wari miliyɔn 30 o de donna minɛnw na ka se ka di maaw ma BMS ale fɛ sangaw fɛ maa 12 jɔnjɔn taara ka d'olu ma waleɲuman dɔn jɔnjɔn min ye merilakaw fɛ jɔnjɔn in sa n'i y'a jateminɛ muso 10 maa 12 la fala ye muso 4 o bɛ a la i ko gouvernement kɔnɔna ye muso 4 ye cogo min fasoden ya baara kɛ cogo waleya fana fɛ sa su min sigira sa su in y'a to sa u ka se ka min ye cɛfɔ ni kanbɛn min ye san yɛrɛ cercle kɔnɔna na ka se ka o baara fana ɲɛnɛmaya maa minnu bɛ n'olu y'u jeniyɔrɔ fi kosɛbɛ baara ni baaradege hukumu kɔnɔna na fasoden ɲumanya waleyaw la ka u yɛrɛ di jamana fana ma fala ye ninnu bɛɛ lajɛlen jɔnjɔn kɛrɛnkɛrɛnnen sɔrɔ kɛnɛ in ale kan kayikaw fɛ polisiw olu bɛna wuli ka jɔ kɛ k'u bolo di ɲɔgɔn ma yaasa ka se ka Kayi yɛrɛ lamini bɛɛ lajɛlen lakana min ye hakilina in ye sa Tapa Uri Demba Jalo polisi directeur régional ale ka miirina don kalanyɔrɔ lakanali fala ye ko k'o de sigi sen kan baara in kurumukala janvier kalo tile 12 san 2026 Kayi dugu yɛrɛ kɔnɔna na min ye lakanabaw y'a yira sa k'a fɔ kiribikiribifɛnw ni ko kuntan minnu bɛ kɛ kalanyɔrɔ la fala ye danga siri a la kalanyɔrɔ ka kɛ yɔrɔ ye yɔrɔ min ni maaw bɛ taa kalan yɛrɛ de kama o de y'a kɛ sa a tɔgɔ yɛrɛ dara ko kalanyɔrɔ lakanali min na kɛ ekɔli karamɔgɔ ka jɛ kɔnɔna na finitigilakaw denbaw ale ni kalandenw ni karamɔgɔw yɛrɛ ka yamaruya kɔnɔna na bolo ni ɲɔgɔnma min n'o bɛna kɛ polisi directeur fɛ ani polisi direction ba fɛ ka ɲɛsin polisi bolofara min bɛ Kayi kɔnɔna na n'o ɲɛmaya bɛ Tapa Uri Demba Jalo bolo k'u bɛna nin kɛ sa u ni ekɔlidenw ka se ka nin ko sigi sen kan yaasa kalanso ɲɛnɛmaw ni kalanso tilennenw ni kalanden tilennenw olu fana ka se ka sigi sen kan jogojuguya a ka taa kɛlɛ fo kalanso ale kɔnɔna na fala ye kitakaw fɛ yen baara mun kun sigira n'a tako 5nan tun ye nin ye n'o ye Ngumakɔkaw ka san 145 kɛlɛ ɲɛnɛmayali ye février kalo ale tile 11 san 1881
ngumango dugu ibaro ka ko ale kun ye degun sɔrɔ ka ɲɛsin nansaralakaw olu nana ka na firi yen kan balawu u nana min kɛ sa yaasa ka se ka o ko maaw hakili la jugo la o ɲɛnɛmayali kɛlɛba min kɛra o kɔnɔ ni an ka jamanadenw y'u jɔ u jɔyɔrɔ la kita mara la o ɲɛnɛmayali baaraw kɛra i n'a fɔ merilakaw ni dugutigilakaw ni maire yɛrɛ ni ka taa se gouverneur ma u bɛɛ lajɛlen jɛra ka don in na ɲɛnɛmaya o la sa yaasa ka se ka tulon kun cɛ farikolo ɲɛnajɛ tun b'a la koyi Jakola Birigo ani Kɛmɛtaninkaw olu ye ɲɔgɔn sɔrɔ fala ye dolata in jijara kosɛbɛ a banna e ko a ma ban kelen ni kelen na de kelen ni kelen kɔfɛ u taara ngɔyin na n'o ye penalty ta ye Jago Birigo ale wulila k'i jɔ n'a ye ale ye 4 don min ye Kɛmɛtaninkaw ye olu ye 3 don min ye jɔnjɔn ye sa kɔni taara ka di kɛrɛnkɛrɛnnenya la Keba Jalo ale tun bɛ kɛnɛ kan an ye min sɔrɔ an ka jɛ ka o lajɛ. Ala n'a masaw ka dɔw ani sɛriw ninnu b'an bolo an dalen b'u la parce que diɲɛlatigɛ fɛn a kɛ a bɛ bɔ ni danaya de an bɛ Ala deli hali bi Ala ka ɲɔgɔnna caman cɛ sinon vraiment u ye baara kɛ nka joueur n dalen d'u la ne dalen d'u la ne b'a dɔn depuis match ma daminɛ u y'a fɔ n ye k'u bɛ coupe ta joueur ɲumanw de bɛ ne bolo Ala ni an bangebagaw fana ka dɔw vraiment match ɲɛna file fiyɛra basi foyi m'a sɔrɔ bon tiɲɛna an ye effort caman fourni hali k'a da entraîneur wa effort ma bon an yɛrɛ di quoi bon bɔlɔntan yɛrɛ ye fair play de ye bon an ye bɔlɔn ta équipe dɔ in y'a ta bon a bɛɛ de ye jamana kelen an bɛɛ ye maliyɛn bɔlɔntan kɔni kɛra fair play kɔnɔ an bɛ foli de kɛ kubudabaga ye hali bi Ala k'a bolo mɛn nin kubuda la halisa ne kɛra meilleur joueur ye ka sababu kɛ dusu ani bɔlɔntan sababu la quoi bɔlɔntan kanu ne bɛ bɔlɔntan kanu de ta quoi ka dan yɛrɛ kan parce que adamaden n'i kɛra fɛn fɛn n'i ma dusu ta i tɛ se ka nabɔ foyi la ne bɛ foli ta k'a lasi mun ye kupu da sɛgɛrɛ kɛra mun ye obligatoire an ye kupu ta kupu tali diyara an ye an bɛ taa an ka faso présenter ka taa an ka commune présenter hali bi masaw ka dugawu kɛ denmisɛnninw ye u ka wuli an ka bɔlɔntan kɛ an ka dusu ta an ka jamana bɔ nɔgɔ la. non bɛ foli dɔrɔn bɛ de fɔ wa parce que bɔlɔntan yɛrɛ kɔnɔ nin y'an siɲɛ fɔlɔ ye wa an mana nin kɛ a tɛ bara mɔgɔ fana la mais k'an ma ɲɛ ko kɔni k'ale ta an bɛ diɲɛ wa non ne b'u fo dɔrɔn ne b'u fo bɛɛ y'a seko kɛ an yɛrɛ y'an seko kɛ mais Ala ma la tɛgɛ an ka ta ne bɛ bɛɛ fo non ne b'ale yɛrɛ fo trop parce que ale an bɛɛ maa don ɲɔgɔn na k'ale yɛrɛ kuntan kun tɛ se nin kɛnɛ kan n b'a fo trop ni Ala ka a mɛn a ka baara la wa. nin y'an san 6 de an bɛ nin ko kan mais bi ta o kɛra misali jɔnjɔn ye ka yira diɲɛ bɛɛ la parce que ɲɛ bɛ jama sugu min bɛ terrain kan Ala a bɛ ko omnisport donc vraiment nisɔndiyalen don fo ka dépasser parce que finaliste 2 bɛ n ka dugu Jangola Kɛmɛtani ballon banna 1-1 na ka na tiro biti la donc le maire a gagné ka bɛɛ lajɛlen fo ka dugawu kɛ Ala ka san wɛrɛ ta nɔgɔya an kɛnɛ ɲɛna k'o k'an kɛnɛ ɲɛna ka kun don hɛra ka kun cɛ hɛra ko ballon banna donc depuis kunu surɔ fo sisan franchement jamako dan don nisɔndiyara Ala ka san wɛrɛ ta kan kɛnɛ ɲɛna ni Ala sɔnna san wɛrɛ ta jama bɛ bɔ ni ɲinan ta ye inchallah merci. Voilà, très bien. Voilà, yo b'an to farikolo ɲɛnajɛ kɛnɛ kan min ye Ligue des Champions ye ale tile 6nan hukumu kɔnɔna na Stade Malien ale bɛ fɛ ka to se la hali bi a kan ka taga kɛrɛnkɛrɛnnenya la Simba maaw olu fɛ yen min ye Stade Malien ye ale ni Simba kan ka ɲɔgɔn sɔrɔ Tanzanikaw fɛ yen sibiri n'o ye sini ye tako tile 6nan hukumu kɔnɔna don Stade kɔni y'a ka kulu ɲɛmaa ye kuru 11 o bɛ a bolo ale kɔni talen don quart de finale la joliba fana ale kan ka jouer an yɛrɛ fɛ yan fala ye ale kan ka min ye FC San Pedro ka bɔ Côte d'Ivoire kaw fɛ yen n'a ma ɲɛ min kɔ fala ye an t'an ka se fɔlɔ ɲini fala ye n ko joliba président n kɔrɔkɛ de ye babu sila n kɔrɔkɛ don dɛ kana kɛ dɛ u bɛ se u bɛ ninnu ci sini dimanche don de don u kan ka jouer yan dimanche n'Ala sɔnna ma versement la tile 6nan ni tile laban hali n'an gagné n'an tɛ taa sa nka an ka gagné a bɛ musaka dɔ d'an ma o voilà donc joliba ale ka jouer bɛ yen Bafulabekaw olu fana ye basket kɛ terrain ɲɛnama sɔrɔ fala ye min ye basket kɛ terrain in sa u ka duguden dɔ de kɔni ɲɛna sa k'a dilan u ye yaasa basket bɛ se ka yiriwa cogo min na Bafulabekaw fɛ yen baara in ale kɔni baara bɛɛ lajɛlen banna pewu février kalo tile 12
basketteuse minnu bɛ yen n'o ye musomanw ni cɛmanw ye u bɛɛ lajɛlen nisɔndiyara k'a fɔ sa nin kɔni hali n'an ma coupe du mali ta fala ye an ba fila bɛ ka an tɛna to kɔ han sabula an fana jɔnyɔrɔ bɛ na bonya kosɛbɛ nin ko ninnu hukumu kɔnɔna na nin bɛ dan sigi kunnafoni telimanw waati la jani sanfɛ fala ye kɛta kun bɛ ani ne yɛrɛ min ye Famara Berete ka taa se Keba Jalo ma olu bɛɛ lajɛlen dɛmɛ kɛ yaasa a bɛ se ka kunnafoni sɔrɔ cogo min sini nɛgɛ kanɲɛ 12 waati a b'a bila aw hakili la Kidal ale turupu ye dɔɔni dɔnse min kɛ biennale hukumu kɔnɔna na an b'o jaw fana yira u la sini ni Ala n'a kira sɔnna a ma Ala ka fajiri hɛrɛ Ala ka fajiri yira an bɛɛ lajɛlen na Ala ka su hɛrɛ cɛ Ala ka fajiri yira an bɛɛ lajɛlen na bɛɛ lajɛlen ma aw minnu b'a fɛ ka voyager k'a sɔrɔ a ma degun sɔrɔ a ka voyage kɔnɔna na compagnie de transport Somatra u y'a kanu ka na ni car kura caman ye car minnu dilanna norme kɔnɔna na aw ka lafiya kama a suspension wo a climatisation a siège wo n'i ye car jɔlen ye foyi tɛ jigin kɔnɔ i bɛ se ka don a kɔnɔna na cogo min na Somatra e ka kari Somatra ne ka kari Somatra anw ka kari o hukumu kɔnɔna na kari ninnu bɛ sira ta don ko don Bamako Segu San Moti Kucala ka taa se Sikaso ma Keɲeba Kita o ma ɲina Yoro di Sahel maaw kɔ ka taa se Kolokani Jijeni fo ka taa se Bɛnma ma